bela jelema amunun b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ. Dugutigi, ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo, i ye wari sɔrɔ o ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye, a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye, Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Nin fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la, i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la, i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do
o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. زهورهم دايما منجدد Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie a o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyu anzora konona na angana nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe frogo chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a frogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe fe na o jabe o frogo ga ni mago be a benefunjila maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan ni bela jilela ni watina grossisi fɛn fɛn bɛ suguba la ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bɛ wuli ka se ngolon na i ko ma kɔrɔ kare kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min. an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don jani na sa an b'a fɔ n ko bi ye kari ye marisikalo tile 23 sunkalo ale fana bɛ tile 23 la bi min ye san 2025 an b'o la tubabukalo la san 1446 an b'o la farafinkalo ale jate la a bɛɛ lajɛlen kɔni tile 23 o ye bi ye sunkalo a bɛ k'i sɛnsɛn ka taa denmisɛnninw ka kuma éliminatoire direct de daminɛna sisan o tɛ k'a daminɛ sini lundi la sa ka taa se fo lundi wɛrɛ ma sa kɔni sunkalo tɔ tɛna na to a la o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na mankan cayalen don an ka jamana kɔnɔ yan ka sababu kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ jalaki la sa nin waati in na a ko yɛrɛ fiɲɛmayɔrɔba yɛrɛ ye min ye o ye maliyɛnw ka degunko kuma tɛ ka fɔ a la fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo min na an ka se ka kuran sɔrɔ o kuma tɛ ka fɔ a la seli setɔ don musaka bɛ nɔgɔya cogo don o kuma tɛ ka fɔ a la denmisɛnninw ka kalanko kuma tɛ ka se ka fɔ a la kiiri tigɛko ɲuman kuma tɛ ka fɔ a la anw ye nin kɛ aw ma nin kɛ aw kun kan ka nin kɛ aw ma nin kɛ aw kun ye musa mɔgɔw ye anw ye démocratie mɔgɔw ye ninnu ye nin ye anw yɛrɛ ye nin ye a banna kuma fa n'a ba filɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen senkɔrɔba dondolaw olu fana bɛ ɲɔgɔn na nɔnzi kusuru ni nɔnzi kujanw olu de karilen don ɲɔgɔn na nin waati in na i tɛ kuma kalalama fosi ɲɛnama mɛn nka bɛntara ma minnu bɛ yen ni ko kun bɛ olu bolo olu b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na a diya ye min ye o ye an ka sɔrɔdasiw olu b'u sɛbɛ la jamana kɔrɔn fɛ baara min kalifalen don la olu bɛ ka taga ni o ye jamana basigi a n'a siniɲɛsigi a n'a miirina bɛ maa minnu na olu bɛ soju kɔnɔ ni kɔlɔsiw ye dugawu la seko ani dɔnkow la yaasa an ka jamana a bɛ se ka bɔ nin ko in na cogo min marisi kalo i b'a fɔ ko o kɛra k'o tɔgɔ da mali la de an ka longdanga an ka dagakolo girin k'a filenkolon girin lala ko dɔ bɛ taa bɔ a la an dun k'an cɛsiri dɛ an bɛ nin bɛɛ la ta an tɛ ka min jate minɛ n'o ka jugu ni nin bɛɛ ye
ani minnu bɛ ɲɔgɔn na u tɛ ɲinɛ u tɛ sɛgɛn u t'a dabila anw fɛ yan karisa bɛ fanga la bi o ni ninnu ka kuntilenna tɛ kelen ye o bɛ se ka falen anw fɛ yan ninnu mana fanga sɔrɔ olu bɛ taa n'a ye nin bolofara in fɛ o bɛ se ka sɔrɔ tubabuw fɛ yen e do o e tɛ o jamana kuntilenna tracelen don ka bila ka ban bɛɛ bɛ jɛ ka min kɛ n'i ye fanga ta o dɔɔnin i ye Jean ye o i ye Paul ye o i ye Gabriel ye o n'i nana faso ka nafa n'a ka sɔrɔ bɛ sɔrɔ fɛn minnu na i b'i tilen olu ma i ni maa tɛ ɲɔgɔn ɲininka o la o dabaliw tigɛlen don olu fɛ yen o fɛɛrɛw tigɛlen don olu fɛ yen an ye bolokiri min da u jagi la a kana k'an ɲɛna ko ni sibiri taara ko sini ale nana k'an ɲɛna wara koyi u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u t'a dabila anw dun tuma o tuma a bɛ k'anw ɲɛna ko komi u nanzara dama karilen don ɲɔgɔn na yen fɛ k'an k'an da ka sunɔgɔ ala kana an ci dɛ ala kana an ci daga sunɔgɔ o ti bɛn san dɛ fɛɛrɛ min bɛ ninnu bolo a t'an bolo sabula ko bɛ ko la o sigilen n'olu fɛ a bɛ san 100 bayirikaw bɔ o y'olu ka bɛnkanw ye o b'olu ka jamana tariku la o b'u ka jamana sɛbɛnw na maa si t'o olu wuli ka bɔ yen anw dun ta t'o ye anw ta ye maa minnu bɛ kuma min olu kuntilenna kuma tɛ u y'an nɛgɛ ka taa an don ko démocratie k'o ye a diya kojugu k'o ye bɛɛ jɛ fanga ye bɛɛ de bɛ se ka jɛ fanga la hali bilakoro ma lamɛnbaaw ka hakɛ to hali bilakoro ma fara ɲɔgɔn kan ɲɛmaa bɛ sɔrɔ a la o ɲɛmaa kuntilenna dɛ o taabolo n'u ka tabiya n'u ka ko kɛcogo dɛ o de bɛ lajɛ bɛɛ tɛ jɛ fanga la dɛ maa si kana aw nɛgɛ ko aw bɛɛ ta ye fanga aw ta tɛ fanga ye dɛ fɛn kelen bɛ yen tubabukan na keba ne b'o ɲini ka dɛsɛ ne t'o ye peuple ye ale ti ye dɛ nka a tɔgɔ bɛ bɛɛ da an de ye peuple ye an de ye peuple ye peuple de y'a kɛ tan k'a sɔrɔ ala de bɛ peuple dɔn peuple in ye fɛn kɛrɛlen ye tubabu faransɛw fɛ yen k'a kɛ olu fɛ yen waati min na fanga tun bɛ yen ni masakɛ tun bɛ yen maa kalannenw ni waritigiw olu de farala ɲɔgɔn kan ka taa jama fanba nɔfɛ k'a wuli an k'an jɔ an ɲɛ b'a la aw de ta ye ko in ye koyi anw wari b'anw kun dɛ anw kalannen don keba olu de filɛ ka na u bolo di ɲɔgɔn ma u saba ka taa kɛlɛ kɛ kɛlɛ kɛlen fanga sɔrɔlen u ko jamanadenw ma ko aw tɛ se ka nin ɲɛnabɔ nin ye maa kalannen ni waritigi ko de ye peuple a danna yen de an fana k'o de bila an kunna waati min kalata bɛ yen an n'u ka di an bɛ ɲɔgɔn ye hali ni i den tulonkɛtɔ filila ka perezan ka telefɔni ta a bɛ ko keba ko mun bɛ yen nka n'i ma farati o nimero kelen n'i ye weleli kɛ i bɛ taa sɔrɔ suguba kɔnɔna na dɔ bolo ko depuis ala k'ale da nin y'ale ka nimero ye ala k'an sɔn sababu ɲuman na nin waati in na baaraw bɛ ka kɛ n'i ye jamana ta k'a lajɛ dɔ bɛ ka kɛ nka bɛɛ sago sɔrɔtɔ ani bɛɛ lafiyatɔ o se bɛ jabaru masa de ala dun ma bɛɛ kɛɲɛ dɛ an yɛrɛ b'a fɔ an ka bamanankan na ani an ka diinɛ taasira la fala ye ko fanga ye ala ta ye maa min ka d'a ye a b'a d'o ma waati min ka d'a ye wa n'o fana banna o bɛ taa maa ti to yen koyi Laurent Gbagbo ka zana dɔ bɛ yen o ka di ne ye dɛ ko a kɛra cogo o cogo dɔ bɛ kɛ perezan ye fala in tɛ nalomakan ye koyi cogo o cogo dɔ dun bɛ jamana mara dɛ aw de don a bɛ mɛ an bɛɛ tɛ se ka mara o donc waati min na minnu bɛ yen n'an tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ an ka u dɛmɛ yaasa an ka laɲiniw ye mun ye olu ka sabati jiko ka se ka sigi sen kan kalanko ka sigi sen kan kiiri la fantan min yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ i tɛ fantan si ye ka se sɔrɔ waritigi kɔnti la mali kiiri la a tɛ yen ayi kana hali siga la o don ko n y'a mɛn ministre la justice da ko bi ko 100 sira la ko mɔgɔ 72 ko olu de dalen don mali kiiri la ne kɔni y'a kuma mɛn komi ministre la justice don a kana na manda nka n bɛ min fɔ a ye a ka jigin halisa a ka taa kiiritigɛyɔrɔ lajɛ hali bi a ka taa kiiri kɛcogo lajɛ hali bi a ka taa maaw lajɛ faamaw lajɛ fantanw bolo cogo min na a ka taa setigiw sago kɛcogo lajɛ
a k'a lajɛ a ye maa minnu ni danaya dalen n'u kan k'u ye kiritigɛlaw ye a k'u kɛ cogo lajɛ u bɛ fantanw minɛ cogo di u bɛ faamaw ka kiri kɛ cogo min na o la a bɛ sɔrɔ k'a faamuya a ka kumakan dɔ bɛ yen sini an bɛ n'o jouer ko n'a ye cɛ o cɛ ye ka muso bugɔ ko k'o las'a ma muso min b'anw bugɔ dun an ta kɛ cogo di keba kana yɛlɛ sa n k'an bɛ dasi de ne de tɛ k'a f'i ye ne de bɛ k'a f'i ye keba anw fana bɛ dasi an tɛ se ka kuma wala ye ko kelen kɛra n yɛrɛ tun bɛna video jouer mais n tilara k'an miiri n y'a to i b'a dɔn ko min kɛra est ce que depuis taxation in daminɛna ne ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ yan yɔrɔ ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ est ce que n ye mɔgɔ jamu fɔ Alima Joba Togola o de ma mɔgɔ si sɔrɔ ko anw Tarawelelakaw de taxe in problème ye yɔrɔ kɔni a bagara ma dɛ mais Alima ne y'i kɔɲɛ ne ma jigin i la o mɔgɔ min ye Bamakɔ sira don e kɔrɔ dɛ ne jiginn'olu de la walayi n tɛ ne ma jigin e la e ni Santos aw nakun foyi tun tɛ Bamakɔ yan complément d'objectif direct i jɔ n ka tubabu k'an fɔli dabila an bɔra francophonie na fala ye tɛmɛ n'an ye bamananw ko ko maa y'i yɛrɛ de ye minnu b'an kanu k'an tanu n'an y'an sigi minnu b'an lamɛn an bɛ Jaba fo k'a Sidibe ale bɛ Salilakaw ka sigi la Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ a kɔ Bayiba mairie du district kɔnɔna na min ye Sori Kɛmɛso ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Musa Togola yan fo États-Unis su ani tile min ye Ibrahim Jawara ye ka taa se Ibrahim Sako ma ani an grand frère ba n'o ye Sori Sako ye Canada ka taa se Dumbuya n'a ka denbaya ma Montréal kaw fɛ yen an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'Ala ka sunkalo ni seli timako ɲuman jira an na Faleyakaw ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan o fana b'an lamɛn directement na sisan donc an bɛ Faleya an b'u fo a cɛ n'a muso n'a denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen minnu sɔgɔlen nana radio partenaires ni maa minnu b'an ta bɔlɔlɔ sanfɛ kurasikaw olu fana farala jɛ kan o ye tubabu dugu dɔ de ye a bɛ olu bɛ mini a y'u ka maa tɔgɔ dɔnnen ba dɔ tɔgɔ fɔ n ɲɛna tan sa n tɛ dɔ b'an lamɛn kurasi jɔnni Moriku cɛkɔrɔbanin yan ale ni san 30 tɛ ekipi kelen na dɛ Luka Modric olu ka dugu don Shevchenko ninnu ka dugu tɛ dɛ o ye Ukraine de ye aya wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye Balu kɛrɛtigi ye Baru ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u ye kibaruya minnu sɔrɔ o kibaruyaw b'a to sa wulikajɔ ni ɲɛɲinini Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ banbanci wale ni wale kɛbaw olu bɛ se ka dɛrɛ cogo min na o wulikajɔw senfɛ sa min ye banbanci wale ni wale kɛbaw ka dogoyɔrɔ belebeleba dɔ o tun bɛ Kidal Tilebi yan fan fɛ a n'a Kɛɲɛka fɛ u ye wulikajɔ kɛ sa ka kɛ ni kibaruya sɔrɔlenw ye kunun na siniko su fɛ min ye pankuru yɛrɛ wulilen k'i jɔ tuma min na a ye keruni daminɛ o y'a sɔrɔ pick-up dɔ kɔni bɛ yen mobili sanfɛla la u kun kɛlen don ka marafa dɔ sigi o marafa in o tun bɛ ka yelen ɲini min ye armée kɔni ma mugu bɔ mugu la ko ale y'a bɛɛ lajɛlen nɔ ni asibobokaw olu fɛ yen terroriste maa 10 ɲɔgɔnna u y'olu fana bɔnɛ u ni na kilomɛtiri 1 ka taa asibobo ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ sɛgɛsɛgɛliw ni kibaruyaw sɔrɔlen kɔfɛ wulikajɔ filanan u y'o fana kɛ ka taa kɛ ni se ye min ye yen tasuma mɛnɛ bonyana kosɛbɛ sabula taji o tun b'u marayɔrɔ tun b'u bolo u y'olu bɛɛ lajɛlen nɔni Baru kɛlɛtigi ka n'a ka cɛdenw ko k'a da dugudenw bɛɛ lajɛlen tulo kan maa bɛ yen sa ne kɛlen don k'i kɔni tɛgɛ di banbanci wale kɛbɔ ma i k'i yɛrɛ minɛ u la nin waati in na wulikajɔ ni baara min bɛ sen na u tɛna mɔn na maa n'i sɔrɔla i b'u kɔkɔrɔ don na walima n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
u b'u minɛ cogo min u na i yɛrɛ minɛ o cogoya kelen na an ka jamana camancɛ fan fɛ bi min ye an ka wolomasiri tabaw ye u bɛ wulikajɔ min na ye donsolakaw y'a yira sa k'a fɔ ko degun dɔ bɛ olu kan dɛ sabula min ye terrorisiw ye ko drone de b'u bolo sisan o drone ko in o kɛlen don degunba ye olu yɛrɛ b'a fɛ sa armée ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa dugu minnu bɛ yen n'olu kɛlen don bi ka t'u bolo di bamaciwale kɛbaaw ma k'a fɔ ko bɛnkan b'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka o duguw lajɛ k'olu sɛgɛsɛgɛ Moti mara donsokuntigi min ye ɲɔnɔ mara donsokuntigi ye ka taa se marakala n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma donso minnu bɛ nin daga ninnu kɔnɔna na k'a daminɛ Pointa fo min ye Nampala sira la u bɛɛ lajɛlen ko sa ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ nin waati ninnu na yaasa dugu o dugu bɛ yen k'o kɛlen don ka bɛnkan ta fɛɛrɛ ka ɲini a kow la bamanciwale jugawale kɛbaa ninnu u bɛ ka t'u daga don yɔrɔ o yɔrɔ la min ye mɔbitikaw ka ba n'i y'o tigɛ o kɔfɛla fana na bi a yira k'a fɔ ko yen fana tuguni k'u bɛ ka na ye cogo u bɛ ka na ten min ye donsow ye olu kɔni ko olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw bɛ sen na dugu o dugu b'olu ka mara kɔni kɔnɔ kɔni bɛnkan tɛna na kɛ yen nka bɛnkan dugu ni fɛɛrɛ ma tigɛ u la baara bɛna gɛlɛya hali armée yɛrɛ bolo don nataw olu kɔnɔna na ka kɛ ni laɲiniw olu sabatili ye fɛɛrɛ mun b'u bolo u ko n'olu sera ka sigi sen kan a ka ca Ala fɛ min ye samiya nata in ye a bɛ kɛ dama sabula baara mun don a baara b'a to dugu o dugu bɛ yen bi min ye armée ye ale ka cɛdenw ka se ka yɔrɔ ta ye yɔrɔ minnu b'a to sa ni ye Masina kɔnɔna na ka taa se fo ba fan dɔ in fɛ lakana bɛ se ka sabati cogo min ka taa fo san fanfɛla ninnu na wulikajɔ min ɲɔgɔnna bɛ ka kɛ Banyangra ko n'u sera k'o ɲɔgɔnna sigi kɔlɔn kɔnɔna na samiya donda in na contre saison ni saison nata k'a bɛɛ lajɛlen bɛ diya donsow olu kɔni ka laɲini ye nin ye baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ kɔnɔna na ɲamanakaw fɛ yen maa 90 polisilakaw y'u tɛgɛ da u kan wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min kɛlen don sa ka bingalikɛlaw maa minnu bɛ yen n'olu tɛgɛ tɛ bin ka wuli tɛgɛ wusulen k'olu bɛɛ lajɛlen k'olu ɲɛni k'u yɔrɔ dɔn ɲamanakaw fɛ yen sa min ye bagan sugu o kɛrɛfɛla la a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ in k'a taara kɛ yen fan na polisiw y'a yira sa k'a fɔ ko u ka direction générale ale ka laɲini kɔnɔna na n'o ye Bamakɔ bolofara ta ye sa u ye polisi caman de fara ɲɔgɔn kan polisi minnu bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka kɛ ni ɲamana ale garabali yɔrɔ ye a n'a lamini bɛɛ lajɛlen polisiw ye mɔmɔli min kɛ sa ani ka se ka wulikajɔ min kɛ a yɔrɔ la ye yaasa lafiya ni bɛn bɛ se ka don cogo min o wolola min na o ye maa 90 u y'u tɛgɛ da o de kan min ye maa 79 o ye cɛ a la 11 o ye muso ye minan minnu sɔrɔla u bolo sa o ye k'a fɔ moto o 11 o sɔrɔl'u bolo bamuru ka taa se BC ma o fana sɔrɔl'u bolo marto ale ni kolongalan tramadol ale ni furakisɛ jugu caman u ye nin bɛɛ lajɛlen tɛrɛ ni maa ninnu na nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna na polisiw ka nin wulikajɔ in ni basigi ɲinini bɛ ka kɛ kun min na min ye yen yɔrɔ n'an lamini maaw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye bandiw ye olu dogoyɔrɔba ye o ye polisi ɲɛmaa yɛrɛ ka kibaruya dila gafew ka kɔn na sa u kɔni a sɔsa ko wulikajɔ in kɔni kɔfɛ maaw sera k'u ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na nka yɔrɔ in u bɛna na u janto a la sabula samunagalen a yɛrɛ k'a fɔ ko a yɔrɔ basigilen tɛ kosɛbɛ kuma tɛ nin waati laban in na minisiri min bɛ bolimafɛnko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Madina ye ale n'a ka bolofara maaw n'o ye directeur de route transport de so olu bɛ wulikajɔ la sa k'a yira k'a fɔ ko avril kalo nata in tile fɔlɔ fala ye mɔbili o mɔbili ka bon n'i tɛ hakɛ kɔnɔna na k'i tɛna boli dɛ an ka Madina lamɛn a ko kan ka doni damatɛmɛ nji mɔbili bɛ yen tiɲɛ don sariya ye mɔbili dilalaw anw ma dilan u y'a dilan yɔrɔ minnu na anw n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔbili kan ka kɛ sariya min kɔnɔ olu b'anw bolo mais aw nana aw ko tubabukɛ min y'a dilan k'o t'a ɲɛdɔn k'aw b'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ o kan mɔbili janya k'a daminɛ a kunkolo la ka taa bila a la mètre 16 aw ko k'o ka dɔgɔ aw y'a ta kɛ mètre 27 ye n'i y'a fɛ kɛ jateminɛ o ye mètre 2 ani ɲaari aw y'a ta kɛ 7 ye n'i y'a kundama jateminɛ o ye mètre 4 ye aw y'a ta kɛ 6 ye n'i y'a jateminɛ a senkɔrɔ fanga o ye tonne 51 ye aw y'a ta kɛ tonne 200 ani tonne 30 230 tonnes conteneur min filɛ a y'a ta k'a bila bascule la tonne 51 51 tonnes
aw ko n'i y'o kɛ k'i ti miliyari caman sɔrɔ aw ye conteneur 5 kɛ mobili kelen mobili dilan ka conteneur 5 k'a kɔnɔ ni chauffeur wulila port la k'u kana Mali la mobili conteneur kelen min min kɔnɔ olu bi tile 3 tile 4 kɛ aw ka chauffeur olu ko a bɛ ɲini ka fara olu bi tile 15 kɛ sira fɛ u tɛ se ka boli ka na Mali la ne ɲɛsinen don tan ni ka segin ma mais sarabako fɛnɛ o ɲɛsinen don ne ma n'i y'a jateminɛ Europe olu ka norme ye 11 tonnes à l'essieu olu bɛ mobili dilan senkɔrɔ fɔ pont fanga o ye tonne 11 n'i ye Amérique lajɛ olu ka mobili a senkɔrɔ pont fanga o ye tonne 8 tellement anw bɛ siran aw ɲɛ anw ye tɔ to parce que an ka jamana datugulen don n'an bɛ calcul kɛ an bɛ calcul kɛ ni baarakɛminɛn min ye a laban o ye tonne 13 ye anw ye tonne 13 ta ka baara kɛ n'o ye aw nana aw ka mobili aw bɛ min d'a kunna o ye tonne 30 ye les charges à l'essieu c'est 30 tonnes o bɛ se o kɔrɔ wa hali n'i ye nɛgɛ goudron da aw b'a ci a tɛ se a kɔrɔ u b'an accuser k'an bɛna u b'an accuser u bɛ kumaw fɔ u bɛ tilen ka ne photo bila ka nɛniw kɛ kaburu wɔlɔfɔ kaburu yɔrɔ la ni i bɛ taa Keyeba u bɛ tilen ne b'a dɔn ne yɛrɛ bɛ taa turu caya la mais i tɛ se jamana si tɛ se hali n'an ye Mali budget bɛɛ ta k'a don sira la tant que nin pratiques bɛ yen nɔ sira tɛ se ka dilan a tɛ se et pourtant ni sira ma dilan kasara b'a se an bɛɛ ma aw yɛrɛ ka dɔw bɛ juru ta Yusufu a tɛ juru ta banque la ka mobili san ni mobili benna n'o kɛra a perte bi kɛ jɔnni mun na minɛn minnu bɛ don a kɔnɔ hali dimanche don ne tun bɛ sugu la ne bɛ najini dɔ la o kɛ bɛ k'a kɛ mana sachet kɔnɔ ne ye najinitigi ɲininka n ko nin bɛ na mana sachet kɔnɔ a ko k'ayi ko mobili benna n'a ye sira fɛ k'a carton bɛɛ fara farala k'o la k'u y'a kɛ mana sachet kɔnɔ jisiri mananin kɔnɔ u bɛ k'a feere maintenant de 360 u bɛ kɛ k'a feere 180 ay ta o fɛn ɲɔnɔ place la a bɛ musow kunna yaala la ne yɛrɛ taara lɔgɔti dɔ fɛnɛ bɛ o ngɔlɔngɔlɔlen don an bɛ lɔgɔti boîte belebeleba in san 500 u bɛ kɛ k'o feere 250 ne ko n ko mun ye nin sɔrɔ ko mobili benna n'a ye k'a bɛ ngɔlɔngɔlɔ la ko mobilitigi nana a bila moins cher la minɛntigi nana a bila yɔrɔ o fɛnɛ ti o est ce que o ye sɔrɔ ye est ce que o ti perte o tigi ma donc ani sirabaga kasara min bɛ yen mɔgɔ minnu ni fɛnɛ bɛ to a la o bɛɛ ye gasi a gasi ka a kɔlɔlɔ ka ca kojugu kɔlɔlɔ fɔlɔ sira bɛ tiɲɛ n'i ye sira dilan an bɛ sira ninnu dilan san 15 mais aw bɛna o y'a ye n'i taara ni 13 tonnes à l'essieu aw bɛ 30 d'a kan n'a ye 30 d'a kan aw bɛ sira si tigɛ sigiyɔrɔma 10 o sigiyɔrɔma 10 aw b'a si tigɛ ni sigiyɔrɔma 40 ye ne ye ingénieur moi je suis ingénieur génie civil ne ye siraba dilan ne b'o de kɛ si la route doit durer 15 ans n'a ye doni d'a kunna a tɛ 15 ans sɔrɔ ni route ye 5 ans sɔrɔ o y'a cayalen jɔnni bɛ se o kɔrɔ bitume min bɛ d'anw ma anw t'a dilan anw b'a bɔ extérieur la ka na hali minnu bɛ yen nɔ an ɲɛ bɛ chinois ni fɛnw na n'u b'a dilan t'an ka Mali entreprise fo n'an taara ni chaussée wɛrɛ n tɛ chaussée souple la goudron a b'a fɔ min ma goudron i tɛ se k'a dilan k'i b'a dimensionner ka tɛmɛ 13 tonnes kan tubabukɛ min y'a inventé a tɛ tɛmɛ o kan mais aw ko k'aw t'o d'a kan e m'aw ka corridor ye n'a ye corridor minɛ o bɛ tiɲɛ donc n b'a ɲini aw fɛ masa maa ɲumanya la a ka hinɛ aw yɛrɛ la a ka hinɛ jamana yɛrɛ la a k'o dabila walasa siraw na si sɔrɔ a yɛrɛ ka jago taa ni ka segin bɛ nɔgɔya maintenant an bɛɛ bɛ lafiya hali kasara min b'aw sɔrɔ j'espère que a y'o kuma mɛn Bakisima Yusufu a y'a mɛn wa a sɔnna wa a sɔnna a y'a bolo kɔrɔta k'a sɔnna nka bolo bɛɛ ma kɔrɔta Bakisima yɛrɛ bolo ma kɔrɔta Jean bolo ma kɔrɔta Jean Tanya e tɛ kɔrɔ Jean bolo ma kɔrɔta Jean i bolo kɔrɔta Jean e ma ye Jean ma sɔn ka bolo kɔrɔta awɔ baba TMC ba e sɔnna wa i bolo kɔrɔta ɔ donc e ma ye a bɛɛ olu ma sɔn n'olu ma sɔn a bɛ kɛ cogo di mais ni sira tiɲɛna olu tɔgɔ tɛ fɔ o de y'a to ne ko n ka sabali n'an bɛɛ bɛ ka kuma mɔgɔ bɛ kuma an bɛ se ka kuma koyi a papiyew b'an bolo a sɛbɛnw b'an bolo a daliyaw b'an bolo n'a fɔra ko ka bɛɛ ta fɔ fali bɛ ye sange kɔrɔ tilegan fɛ ala k'an kisi sinon anw tɛ. Ministre Madina Sisoko ni a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigira bolimafɛn ministre ale ni yɔrɔba minnu bɛ jɔ an ka jamana kɔnɔna na
menakakaw fe ministri damadɔ kun taara taama la ye juma tɛmɛnen yaasa ka se ka taa u ɲɛda u ka baarakɛ boloda minnu bɛ menaka dugu yɛrɛ kɔnɔna na min ye ministri min bɛ ni o bɛ an ka jamana kɛnɛya ko kunna n'o ye colonel Asaba Jalo ye ale tun bɛ kulu in kɔnɔna na ministri min bɛ ni o bɛ balo dili ko kunna sa n'o ye Radwan Agali commissaire à la sécurité alimentaire ale tun bɛ chifu ka ministri n'o ye Abdul Kasim Famba ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan docteur Amadou Sisavani ale fana ye kalanko ministre olu tun bɛ kɛnɛ kan u kɔni taara sa ka taa dɛmɛ ta n'o ye balo ye ka di min ye menakakaw ma malo ale kɔni tɔni 8 u ye o de di u ma min ye da dumuni fɛnw ye u mago bɛ se fɛn minnu ma n'o ye tulu ni makɔrɔni n'a tɔw bɛɛ lajɛlen olu fana di nin waati laban in na sa a yera k'a fɔ ko min ye menaka yɛrɛ dugu kɔni kɔnɔna na bamaciwale ni jugawale kɛbaw kɔni u ni dugudenw kɔni tɛ se ka jan ɲɔgɔn na sabula armée kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi sen kan bi menaka dugu kɔnɔna lafiya bɛ yen kosɛbɛ dugumisɛnninw fana caman bɛ yen basigi ni lafiya bɛ ka n'a ye waleya minnu kɛlen filɛ nin ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni bamaciwalew kɛlɛli o ni dugu yɛrɛ kɔnɔna yiriwali baaraw tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ sabula maaw hakili sigilen tɛ sani feeretigiw ni jagotikɛlaw olu caman kɛlen don ka yɔrɔ bila nin waati na o kɛlen don degunba ye ka dugudenw k'olu sɛgɛn kosɛbɛ minisiriw kɔni taara sa kelen kelen bɛɛ lajɛlen taara i ɲɛda i ka bolofaraw kan kalanko minisiri kalanko bɛ maa minnu bolo ani kalan ɲɛmɔgɔ minnu bɛ sa ale n'olu ye ɲɔgɔn ye ka taa kalanso dɔw lajɛ minisiri min bɛ yen n'o taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la baloko kama sa ale ni ministre la santé olu ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale fana tun bɛ kɛnɛ kan a y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ka baara belebeleba kɔni tun ye min ye yen kɛnɛ in kan o ye sa ka taa i ɲɛda menaka yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ sow kan sifinw bɛ baara kɛ cogo min na ani minisiri ka kɛnɛ ka se ka o lawaleya ani menakakaw ye hakilina falen falen kɛ Abdul Karim Kasim Famba ale ye baara fana kɛ baara min bɛ tali kɛ kalanko baarako ni ka taa se baara dege ko ta nasira la a y'o o fana barosigiw kɛ yaasa ka se ka hakilina falen falen kɛ ni sifinnakaw ye menakakaw olu fɛ yen min ye basketkɛ terrain sa o kɔni fana a taara o fana lajɛ o kabakuru fɔlɔ k'o da min ye farikolo ɲɛnajɛ fana ye o kan ka kɛ yaasa min ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ sa kalo 3 dilen don entreprise dɔ ma ale ka se ka o kɛ menakakaw olu fɛ yen don nataw olu kɔnɔna na Mali kɔ kan Mali M5 RFP min sigilen don États-Unis kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ye communiqué kɛ ka bɛn ni nin kalo in tubabu kalo salen tile 2 ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye M5 RFP ale kɔni bɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu de M5 RFP yɛrɛ États-Unis bureau ye maa min bɛ yen n'o ye Sidi Ahmed Sissoko ye n'ale nana ka na kuma fɔ premier ministre kɔrɔ n'o ye M5 RFP fana comité exécutif kɔrɔ i n'a fɔ communiqué b'a fɔ cogo min na o ka barosigi senfɛ février kalo tile 22 san 2025 k'olu t'u yɛrɛ ye o kuma na bi u t'u yɛrɛ ye Sidi Ahmed Sissoko ka kuma na communiqué kɔnɔna na sa ko b'a yira malidenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ɲɛna olu minnu ye M5 RFP bureau yɛrɛ ye n'o bɛ États-Unis kaw fɛ yen min ye Sidi Ahmed Sissoko ye a ye kuma minnu fɔ olu t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ bi u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ sini wa a tɛ olu ka tɔn na a tɛ olu ka conseil d'administration na wa olu m'a ci k'a bila ka na k'a kana kuma fɔ u ka bureau o tɔgɔ la ko wa fana k'u b'a ɲini fana k'a yira k'a fɔ ko min ye u ka kuma latigɛla an'u ka kuma lasela o tɛ ale ye bi o t'a ye sini u m'a bila ka na ci foyi fɔ kuma tɛ ka kuma don a kan k'olu yɛrɛ bolo yɛrɛ nin waleya min filɛ nin n'a bɔra k'o kɛ yɛrɛ ni sariya jamana don a kan ka lamɛn kiiri tigilamaw fɛ sabula a ye kuma minnu fɔ ani tɔnden si ma bɛn a kan wa tɔn fana maa tɛ nka u ko olu tɛna n'u ka samafaga mugu tiɲɛ zonzan na fu la sabula baara min bɛ olu bolo o mankan o ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen nka a ka kan u ka se ka maaw ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko a n'olu tɛ ɲɔgɔn fɛ wa a ye min kɛ fana o ye ka fɛn tɔgɔ da a yɛrɛ la ani min man kan don nataw la yaasa o waleya ɲɔgɔnna kana se ka kɛ jamana a bɛ sira min na bi a n'a bɛ taabolo min na bi communiqué kɔnɔna na sa u y'a yira k'o ye bɛn ni kelenya ka se ka don bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛnw k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye jamana yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min maa si kana fɛɛrɛ foyi tigɛ k'a fɔ k'i bɛna jamana ko ka ko wɛrɛ ta ka ɲɛsin a ma kuma tɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na bi k'olu ka tɔn communiqué ye min fɔ sa olu kɔni bɛ yen u ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaa ma n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye AES ɲɛmaaya bɛ ale bolo a ka kuntilenna n'a ka wulikajɔ min bɛ sen na Malikura ko ta baaraw la olu b'u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ o kɛrɛfɛla la basigi ni lafiya kɔnɔna na yaasa jamana ɲuman an ka se k'o di an denw ma k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka faamuyali ɲuman kɛ min ye Sidi Ahmed Sissoko ye a ye kuma minnu fɔ o t'olu ka kuma ye Philadelphie février kalo tile 26 san 2025 Mustafa Ibrahima Sidibe min ye coordinateur général M5 RFP États-Unis ale y'o ye Ibrahim Diallo ale y'o ka coordinateur ye Mustafa Jabi ale y'o ka porte-parole ye Suleiman Koume o ye secrétaire général ye sɛbɛn ale bɔra États-Unis ka olu fɛ
kuluba faama sigiyɔrɔ la Niger ministre min bɛ n'o bɛ premier ministre Nagakɔrɔ sɔrɔ ko taa na sira fɛ Bubakar Sayidu ale tun bɛ an fɛ Mumuni Bubakar Sayidu ale tun bɛ an fɛ yan jamanakuntigi o y'a bisimila maa kofɛlɛ in y'a yira sa k'a fɔ ko a nana sɔrɔ ko sira min baabu kun tɛmɛna Mali ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka na u bɛ se ka dabila da kelen na cogo min na hakilinaba minnu bɛ Niger yɛrɛ la bi min ye AES jamanaw bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na sɔrɔ ko taa na sira fɛ k'a nana ka na o da yira u la Abdramani Chani o ye bataki d'a ma sa a ka n'o di Asimi ma yaasa wulikajɔw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sabula kabini octobre kalo tɛmɛnen min ye Mali ale ni Niger kun y'a yira sa k'a fɔ k'u ka sɔrɔ ko taw bɛna taa sira kelen fɛ hakilina minnu bɛ u la ka se k'olu sigi min ye Mumuni Bubakar Sayidu ye a ko ko ale nana sɛbɛn min kɔni b'a bolo a dira jamanakuntigi Asimi ma baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ sa majɛ minnu bɛ sɔrɔ ko taa na sira fɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ yen jago bɛ se ka kɛ cogo min na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔnma yɛrɛ bɛ se ka taa cogo min na AES jamanaw la yaasa ka se ka basigi ni lafiya sigi sɔrɔ ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin barosigi in ye ani nin ɲɛfɔli in ye sa ale kɔni nana ka n'o kɛ min ye tile fila ka kɔn bi ɲɛ u b'a fɛ sa ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi yaasa min ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen Nizɛrikaw fɛ u bɛ don bɛrɛ la cogo min na hakilina minnu bɛ Mali jamanakuntigi la ale na o to yen sa o k'o fɔ Cani yɛrɛ ɲɛna sabula o ye jamanakuntigiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ Asimi kɔni y'a yira sa k'a bɛ u dɛmɛ nin ko in na wulikajɔ min bɛ se ka kɛ AES jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔw ni yiriwaliw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye u ka hakilinaw olu kɔnɔna na ministre Dawudu Ali Mohamedine ale ye min ye Maroko lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ yan ale y'o bisimila ka ministre so o kɔnɔna na Idriss Esayen ale de ye Maroko lasigiden an ka jamana kɔnɔna na min ye lasigidenya baara fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna na Marokaw tɔgɔ la ale de b'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ a kɔni nana sa k'a yira Mali ministre la ko min ye Mali ni Maroc ye san 100 o bolo di ɲɔgɔnma de bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila in bila ko tɛ u bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kabini lawale la o hukumu kɔnɔna na sa min ye Marokokaw ye a ka k'aw kuma ni kuma u kana baaraw kɛ baara minnu ni hakililajigi bɛ se ka kɛ u la bi min ye Idriss Esayen ye a ko sa ko ale kɔni ka kumaw ye tali kɛ min na kosɛbɛ ni ministre ye o bɛ tali kɛ jamana filaw ka baaraw kɛ kuntilenna kelen hukumu kɔnɔna na kabini bi tɛ baara minnu fana bɛ yen n'o ye alimamilakaw ye ka kalan k'olu kunna bolo ni ɲɔgɔnma min ni Mali ale kɛnyɛrɛ ye sigilamaw ni Mali jɔgɔbatigiw bɛ se k'olu kɛ Maroc fɛ k'o fana dangɛnɛmaya kɛnɛ kan min ye Marokokaw ye fana u labɛnnen don ka Mali k'ale dɛmɛ kosɛbɛ ni juguya wale ni bamajan wale kɛlɛli la lakana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sa ka se k'o kɛ wa min ye AES jamanaw ye fana olu fana k'u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na yaasa kɔgɔjiw bɛ se ka gɛrɛ o la cogo min na ministre Dawudu y'a fɔ a ɲɛna sa k'a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye baara min ye ni nana ni laɲini minnu ye sa ni Ala sɔnna ma ale n'o se a seyɔrɔ la jamana ɲɛmaaw n'olu y'a bila da min na a na o kɔmasegi kɛ a ye Irisiw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ yan ale fana bisimilara ministre Dawudu fɛ ministre min ɲɛsinnen an ka jamana kɔnɔ lakana ko masa Dawudu ale ye Igor Gromyko bisimila Igor Gromyko kɔni ko nana ni bataki ye sa bataki min ni o ye Sergei Shoigu ka bataki ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Irisilakaw ka sécurité bolofara min bɛ yen ale kɔni kɛlen don ka jɛrɛ belebeleba sigi n'o ye jɛrɛ 13nan min tɔ kan ka kɛ Irisilakaw fɛ yen maa ma falen minnu bɛ jamanaw kɔnɔna lakana ko kunna olu bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'a daminɛ mɛ kalo tile 27 ka taa sa tile 29 ma ministre Dawudu ko u nana ka invitation d'a ma k'a wele a ka se ka ye kɛnɛ in kan u kɛrɛfɛ u ka se ka taa o baara in kɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min na ko laɲini yɛrɛ kun kɛra avril kalo tɛmɛnen in na u ye jɛrɛ min kɛ Saint Petersburgkaw fɛ yen Irisilakaw fɛ yen o tun ye nin jɛrɛ in dɔgɔda k'a boloda k'a ban Mali ale kan ka ye o de la sa u kɔnɔna ka na bataki di Dawudu ko ale kɔni ye sɛbɛn sɔrɔ a diyara ye kosɛbɛ ni Ala sɔnna ma labɛn na kɛ Mali ale ka tagali kan ka kɛ cogo min na nin kɛnɛ in kan ka taa a jɔyɔrɔ fa u na sigi sen kelen kan yaasa baara minnu bɛ yen bi olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi cogo min na ka se ka baara kɛ baara minnu n'o bɛna na jamanadenw bɛɛ lajɛlen wasa kuma tɛ nin waati in na lakana ko o fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan kuma tɛ an ka jamana kɔnɔna ko yɛrɛ la lafiya bɛ se ka na cogo min na seko ni dɔnko kɛnɛ an b'an labɛn an bɛ taa ale kɛnɛ kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli dɔɔni kɛ seko ni dɔnko ko la labɛn minnu bɛ sen na baaraba minnu bɛ sen na min ye minisiri yɛrɛ ale yɛrɛ lajɛ laban minnu kɛ a n'a ye wulikajɔ minnu kɛ ka taa se kununko an ka artiste dɔ ala y'ale ka kalifa minɛ n'o ye Sulemani Sidibe n'u b'a wele ko Prince du Wasolo an bɛna na tila k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ɲɛna sisan sɔɔni. Maliki 2025 sera.
seko ani dɔnko hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye jɛkulu bisimila jɛkulu min n'o ɲɛmaya bɛ professeur Babu Ɲang bolo. Babu Ɲang ale n'a ka tɔndenw olu nana sa ka na bɔ minisiri Mamu Dafe k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn dayɛlɛli la u ye ka u bisimila kuma tɛ min ye an ka taabolo kuraw ye o matarafali min baara bɛ ka kɛ olu fɛ ka kɛ ni ɲinansan ye n'o ye seko ni dɔnko san ye a y'o bonyamasegin kɛ jamana maaw ye ale yɛrɛ bɛ jɛkulu min kunna sa n'o ye réseau panafricain ye an ka taabolo kɔrɔw hukumu kɔnɔna na sa a ko ko olu kɔni nisɔndiyalenba don wa min ye ɲinansan ye fana o fana seko n'u dɔnmayira ye fɛn o fɛn ye u n'o kɛ yaasa min ye an ka taabolo kɔrɔ n'an ka tabiya kɔrɔw olu jɔyɔrɔ ka ye san in ale kɔnɔna na a ko fana ko a b'a ɲini ɲɛmaw fɛ hakilinaba minnu b'u la ani fɛɛrɛba minnu b'u bolo ka daw yɛlɛ u ni maaw bɛ se ka kuma cogo min na basigi ni lafiya min ye danaya u ka don jamanadenw ni marabaaw olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko ni ala sɔnna ma maa mafalen minnu bɛ u bolo n'an b'a fɔ o ma sa ko dɔnniya bɛ maa minnu na kosɛbɛ an yɛrɛ ka faamuya cogo n'an ka taabolow la olu bɛɛ lajɛlen na ye nin ko ninnu na don nataw kɔnɔna na Mamu Dafe y'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u jɔyɔrɔ fo fana ka ɲi baara in ale kɔnɔna na an ka muso minnu kun taara tobili ɲɔgɔndan na fana Burkinakaw fɛ yen Mamu Dafe y'olu fana bisimila Umu Tarawele n'a ka maaw u nana ka n'u ka jɔnjɔn 3 n'o ye kupu 1 ni attestation 2 ye k'o yira an b'a yira sa k'a fɔ ko maa 20 o de kɔni kun taara Mali jɔyɔrɔ fa nin ko in kɛnɛ ka Burkinakaw fɛ yen tobiliko la Suwan Tera ale de kɔni ye kupu sɔrɔ boisson dilan na sebeji a y'o de dilan min ye dumuni kalamaw ye sa an ka juga ale kɛra filanan ye o la ka taa se ɲɛbila dumuniw ye sa n'a bɛ fɔ ma dessert o dunni na sa an ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ o fana na jɔyɔrɔ kɔni fanba bɛɛ lajɛlen taara Nizɛrikaw fɛ yen olu de kɔni ye jɔyɔrɔba sɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na minisiri y'u fo k'u waleɲuman dɔn u k'u jija kosɛbɛ sabula ɲinan ta min ye Niger ye ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ Mali filanan Burkina kɛra sabanan ye Chad ale kɔni tun ye jamana ye ale welelen kun don ka na kɛnɛ kan min ye Ganakaw ye olu tun ye jamana welelen fana o fana kana na kɔlɔsili kɛ san wɛrɛ ta sa ko ni ala sɔnna ma o kan ka taa kɛ Nizɛrikaw fɛ yan'o cɛ k'an ka musow k'u jija k'u labɛn seko ni dɔnko tigilamaw u dusu kasilen don bi sabula min ye Sulemani Sidibe n'a bɛ wele ko Prince di Wasolo ale y'ale ka kalifa minɛ a la nin kalo in tile 22 a yirala sa k'a fɔ ko a kɔni kun bɔtɔ don suntigɛyɔrɔ dɔ la sirakɔrɔkaw fɛ yen a y'a ka moto ta ko a bɛ kunda a ka so ka mobili dɔ kɔni de nalen filɛ nin k'a dasi mobili kɛlen k'a dasi sa waati min na maaw b'a ta kɔni o y'a sɔrɔ min ye ala o ka wele sira a ma dusukasi filɛ nin ye kinikini filɛ min ye wasolonkaw ye Mali seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen wulila k'u jɔ sa yaasa cogoya min na u bɛ se ka min ye Prince ale ta ka taa n'a ye k'a bila morgue la quartier Malikaw olu fɛ yen a ka janajaw bɛɛ lajɛlen olu kɛra bi min ye Prince ye sa a yɛrɛ ka bɔli laban na télévision so la kɛra renouveau ye fala ye a tun bɛ ka bilasiralikan dɔw di an ka o lamɛn. Saye maa ban a ji tɔgɔ ban wala an ka baara kɛ n'i ye baara kɛ ɲuman tɔgɔ nin dɔrɔn de bɛ to mɔgɔ kɔ yan i mana kɛ cogo cogo i mana nafolo sɔrɔ cogo cogo o bɛɛ bɛ ban mais tɔgɔ nin de bɛ to yan ni ne bɛ bolila i kɔfɛ yan an bɛ ala deli fɛn kelen bɛ minɛ o la ala k'an ci ɲuman na amina yarabi amin parce que ni ta kɛla juguman ye o jugumanw de bɛ tourner la e kɔfɛ yan ɔ ni ta kɛla ɲuman ye dun i taara mais a bɛ ka baara kɛ i kɔfɛ yan siga t'a la donc ale kɔrɔ de ye nin ye d'accord awɔ. Ayiwa Prince anw n'a ka ɲɔgɔn ye laban o kɛra Umu Sangare ka conférence de presse la fiwa o ta ko seginna conférence de presse an bɛ dugawu kɛ sa n ko ala k'a dayɔrɔ suma sini sɔgɔma n'ala sɔnna a ma Prince ka bugunatigɛ ani janaja kɛnɛ an b'o olu bɛɛ lajɛlen yira o la sini ni ala n'a kira sɔnna a ma
ala ka dugu ɲuman jɛ ala ka fajiri k'an garisɛgɛ ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga sini kɛra laban ko ɲuman ala k'a d'an ma fala i keta keba jalo a k'an bɛɛ sini an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45